ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin kri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono do ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep nu joni tuma damarka joswati kawrki gaba magatama obani kanoga degede kologoto e motab dumia aw ni senanga mission mandi kono émission monaya intitulé ko sondo la nature anga sunku yininga donc nature de sunku ye bamananga na sumbe kun sunku ola ka sunku yininga ko korodore ka aire yininga ka sunku yininga ko korodore ka alamini yininga wala me foli dan kramo bama no bari samake ale me ko so promoteur na initiateur wala kramo enetuma ba kramo ko loto e motab dum ya yara nituma manga la meje glube fo ba fo ni senanga émission kono e kuni jo kuni sene ko damare ka jo sabati ka urugi ka bamba ko ka twama ayo kramo foli tamene ko biamna kumanga kono mirima flarika kono moloma fla no kono valerma fla o préjugé chamambe kono nu no fe nga anyo de fois ambe yande pour que ka sunku yininga ka nature ka anjabi amina kono nu era yininga o muye ni makutu jogo do noro ula fili jumen be mo ma muni famula ni mo ye o mire ko juye anu ka chogo se ka tono bo chogo da amina nya fol ko la donc o kono flawe gumbi ani gweluye ebe kono nu danfaro fanye to fanye to kana ani anon scientifique ami soroka dofo kono no mankutuka donc ka kunchani à côté symbolique wala ambila me aywa o yini ngali jaranye karamo ko logoto ayore be kumo so choya don yiri tube ya jida be ano ani ni dibidona mo be sranga do tunina nga nin kono flani la fiale me ya an yu photo soro ku ta ku publier anga page sanfɛ an b'u dɔn fana nga mi yɛrɛ bɛ kɔnɔ ninnu u labɔ k'u yira mɔgɔw la o ye k'a fɔ sigida ka dɔgɔn sisan i b'u ye yɔrɔ min na bari olu bɛ ɲa yɔrɔ min na n'o ye kungo ye n'o ye tu ye n'o ye jida ye n'o ye dibima yɔrɔ ni kuluma yɔrɔ ye an ka mɔgɔya kɛra ko n'an bɛna sigi yɔrɔ la an bɛ fɔlɔ k'o de ci ka bɔ yen n'o cira ka bɔ yen kɔnɔ ninnu bɛ tunu bon o bolo ma sisan ni sufɛ ni mɔgɔ dɔ ye kɔnɔ dɔ ye dɔrɔn b'a fiyɛ na pantɔla o bɛ sin ka fɔ ten kori nin tɛ gingin ye y'a ye parce que sufɛ kɔnɔ de ye gingin ye gwelu ni gingin u fila bɛɛ bɛ gingin ka denbaya kɔnɔ bari kɔnɔw don mais sogodun kɔnɔw don ani n'i y'u ye dɔrɔn i bɛ ɲɛda nin de jateminɛ ɲɛda nin korilen don k'a coron i y'a ye u fila bɛɛ la ka sɔrɔ ka dabulu ni kuru k'a kɛ i b'a fɔ ko wɔlɔsɔ ka sɔrɔ ka sɔni jolen d'u ma o sɔni jolen ni o bɛ fɛn bɛɛ minɛ quoi i m'a ye wa donc ni i ye kɔnɔ ninnu fila ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u fila bɛɛ bɛ jate gingin ye mɔgɔw fɛ ka sɔrɔ danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye tulo ni u bonya kɛcogoya ye bon u fila bɛɛ bɛ jate ko strigide o ye denbaya de ye u bɛ min kɔnɔ quoi n'i y'o kɔrɔta ka taga kɔfɛ ka taga sɔrɔ tubabuw y'o tɔgɔ da la u b'a an ka hakilinata magɛrɛ an na quoi k'a fɔ ko ninnu ye chouettew de ye ko gingin ladegew de don ginginw de don i m'a ye sirigide nin y'o ye donc gingin u b'ale wele ko le grand duc africain munna parce que ale ka bon yɛrɛ de a tulo b'a la u bɛ chouette wele le petit duc africain dɔw b'a fɔ ko chevêchette donc o la a b'a fɔ gingin n'o ye ibu ye an b'a fɔ marginalement ko ibu n'o ye gingin ye o de ye grand duc africain donc gingin dɔgɔnin n'o ye gwelu ye kulo t'ale de la mais o bɛɛ ɲɛda bɔlen don puis gingin ka bon n'ale donc gwelu in de ye chouette ye o de ye petit duc africain voilà chevêchette aussi quoi chevêchette ya donc ni fila bɛɛ bɛ yan nɔ an y'u sɔrɔ k'u photo ta an ye gwelu sɔrɔ ka photo ta tile fɛ an ye gingin sɔrɔ ka photo ta su fɛ bon sisan min yɛrɛ bɛ mankutukolon dɔw ɲɛsin ninnu ma a dogolen tɛ o parce que u ma n'u ɲɛ jɔ i la sisan nɔ u bɛ se ka u kunkolo munumunu i nɔfɛ ka na i kini walikɛlɛ i ɲuman fɛ fosi t'u sɔrɔ o dɔrɔn t'u bɔ dɛ u bɛ se k'u kunkolo munumunu ka u kɔ lajɛ bon e ɲɛna ko y'a dan yan ayi dɛ n'o y'a sɔrɔ u taara kini fɛ sisan
u bɛ se k'u kɔ munumunu ka na u kɔ lajɛ ka tila ka u to kɔ lajɛli la ka munumunu ka na numan fana lajɛ o bɛ mɔgɔw siran n'a taara numan fɛ a bɛ na kɔ lajɛ a bɛ tila ka munumunu ka na kini fana lajɛ donc sisan o bolo ma i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔ min t'o dɔn ni magɛrɛ ninnu na k'i b'i den ka munumunu kɔfɛ u b'i taa yɔrɔ bɛɛ jateminɛ sisan ɔ n'a sera 270 degré nin ma ne e m'i kɔlɔsi ni ja tigɛra i b'i yɛrɛ ta. Non o kelen ni n ko anw delila ka taa gengi gwelu dɔ kɛ parce que komi an y'a dafaraw dɔ san an delila ka o dɔ sɔrɔ yiri dɔ la an ko dugu jɛra subaga dɔ la ye ko ɲɛ t'a ye ko n'i y'a ɲɛ ye dɔrɔn i b'a ye ko subaga don an ko le fait que a bɛ ka kunkolo munumunu an tun ko an denmisɛnnin damaw parce que mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen yɔrɔ denmisɛnnin b'a miiri ko mɔgɔkɔrɔba b'a dɔn k'a sɔrɔ denmisɛnnin ka fisa ni mɔgɔkɔrɔba dɔw yɛrɛ ye voilà donc parce que denmisɛnnin yɛrɛ bɛ ɲininkali dɔ k'i yɛrɛ la mɔgɔkɔrɔba dɔw t'o k'u yɛrɛ la donc ni olu ɲininkara fana u t'a fɔ u t'a dɔn dɛ u b'u miiri dɔrɔn ka dɔ fɔ ye ten donc anw y'a ye mun mana taa yen fɛ an bɛ k'a bon a b'a kunkolo munumunu ko a bonbaga lajɛ donc an ko non ko subaga ko mun t'u fɔra sadiri tiɲɛ yɛrɛ don ko an ko nin ye subaga yɛrɛ an tun ko nin yɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ musokɔrɔba de ye quoi bon i ɲɛ b'o fɛn nin na mɔgɔw t'a fɔ u kunfɛ quoi mɔgɔw t'a fɔ u kunfɛ min na parce que nin kɔnɔ fila bɛɛ n'an ko layibu bɛɛ bɛ sirikidenw ka famille la quoi nin bɛɛ bɛ se ka pan k'a sɔrɔ u ma mankan kelen bɔ bon n'i y'o ye ko dɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔnɔ ni panni bɛ wuli surtout i bɛ kɔnɔ fɛn o fɛn dɔn u bɛɛ bɛ fiɲɛ gosi u bɛ pan bon min ye mɔgɔw dabala ban nin kɔnɔ fila bɛɛ bɛ se ka pan ka taa yɔrɔ min y'u ja k'a sɔrɔ mankan kelen i t'a mɛn bon n'i dun y'o ye ko la u b'a fɔ o tuma na suya don wa voilà donc o ye kelen ye bon an b'a dɔn fana k'a fɔ mɔgɔw bɛ kɔmanɲaga kɛ ni ninnu ye i y'a ye ka na kɛnɛ na k'a jira k'a fɔ k'u bɛ dɔ dɔn u bɛ gingin labɔ ka ko dɔ kɛ n'o ye walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye su bagan façon minnu ye an bɛ se ka baara kɛ n'u ye donc u bɛ komaɲaga kɛ n'u ye mun gɛrɛlen don jinɛmoriya la i m'a ye an t'a fɛ an bolo bɛ dugu la an karamɔgɔw ye bon nin bɛ pan a tɛ mankan bɔ a bɛ bɔ su fɛ a bɛ jinɛmoriya komaɲaga kɛ ɔ sisan mɔgɔw bɛ a jate ko su ni tile furancɛ bagan don ko wa ko su kɔnɔ ko ni kodɔnbali ko mun dɔnnen tɛ o misaliya bɛ se ka sɔrɔ gingin fɛ quoi ka baara dɔ kɛ n'a ye walasa ka na ka dɔnniya sɔrɔ bon an yɛrɛ bɛ ka nin ko nin ye an bɛɛ ɲɛkɔrɔ sisan fɔlɔ mɔgɔw ye nin fɔ k'a fɔ i bɛ se ka na i bɛ se ka taa k'a sɔrɔ i ma mankan bɔ i bɛ se ka na i bɛ se ka ko kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn i si dɔnnen tɛ i bɛ se ka bayɛlɛma bi na an filɛ guerre kɔnɔ nin ye bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ u bɛ ka tɔgɔw dada u ka bolifɛnw ni fɛnw na i b'a ye bi na sisan avion furtifu bɛ yen bombardier furtif yɛrɛ bɛ yen or furtivité in e bɔra k'o de fɔ sisan a b'a fɔ gingin ka cogoyaw de a b'a fɔ furtivité naturelle de b'ale la sabu ale bɛ kɔnɔ tɔw bɛɛ en tout cas kɔnɔ kɔni hali ni dɔw wulitɔ yɛrɛ bɛ mankan b'u senfɛ mais kɔnɔ kɔni bɛɛ fiɲɛ gosi kama fiɲɛ gosi kan i b'o mɛn ni kɔnɔ wulila i b'o pankan mɛn quoi mais gingin de bɛ wuli ka tɛmɛ ni a yɛrɛ ye a ti mankan foyi mɛn donc bi na o dun arme furtive bɛ ka fɛn bombardier furtif ni avion furtif bɛ ka fɛn donc radar tɛ mun ye quoi donc olu bɛ se ka don espace mɔgɔ wɛrɛ ka espace aérien kɔnɔ ka bɔ ka sɔrɔ a ma dɔn ko u donna donc olu bɛ yen donc a b'a fɔ cogoya bɛ gingin na dɔw la suya ko bɛ fɔ gingin la mɔgɔw y'a suya miiri a ɲɛjugu de kan dɔrɔn parce que anw fɛ bamanankan na ni suya yɛrɛ fɔla suya bɛɛ t'i b'a fɔ mɔgɔw bɛ mun miiri mɔgɔ dun ni fɛn ye suya ye c'est à dire ko bɛ ni a dogolen don mɔgɔ dɔw la c'est à dire a tɛ kɛnɛ kan bɛɛ bolo quoi donc a bɛ fɔ ko subagaya i b'a hali ni mɔgɔ ye ko dɔ kɛ sa mɔgɔ si ma ko mun kɔrɔ dɔn n'a yɛrɛ tɛmɛ o b'a fɔ ko karisa ye suya kɛ olu dun dɔ ye ɲuman ye donc o la suya min bɛ fɔ gingin la mɔgɔw sina tɛ k'a bila ka taa suya a tiɲɛni suya tiɲɛni ma yɔrɔ sira fɛ parce que dɔnni dogolen tiɲɛni b'a la ɲuman b'a la diɲɛ ko bɛɛ bɛ ten ne voilà donc o la dɔnni yɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ dibi de la ka bila kɛnɛ kan voilà ni tɛ mun dɔn fɔlɔ o bɛ dibi la i bolo n'i ye mun dɔn o bɛ kɛnɛ kan i bolo donc du coup i b'a ye k'a fɔ ale ka o ye
mantani ko dɔ de c'est à dire o fana ye suya dɔ de mais suya mun don i b'a fɔ ale yɛrɛ ka dancogo suya de don parce que a kɛcogoya suya de don donc a bɛ kunkolo munumunu ni mun kɛ o y'a kɛcogo de 270 degrés a bɛ se ka kunkolo munumunu o la donc presque un cercle complet c'est à dire 90 degrés de b'a jɛ cercle complet la donc o la a bɛ se ka pan fana ka sɔrɔ a ma mankan bɔ a pan ka ma mɛn fana donc o fana ye discrétion dan de donc o la an dun bi a fɔ ko gindo ka ko kɛ gindo la ka ko caman kɛ gindo la donc i b'a ye k'a fɔ a b'o yira an na donc i bɛ se ka dɔ fɔ an ye u ka kɔnɔ fila in ka système de reproduction kan n'o ye gingi ni gwelu ye donc i b'u ni chouette n'o ye grand duc d'Afrique ani petit duc africain dɔ b'a fɔ du Sénégal bon mais ka kuma kun cɛ a ka firtifiya nin na ne yɛrɛ ka expression dɔ mɛn o kɛra gingi lajɛtɔla ani a kalantɔla ko gingi bɛ fiɲɛ kala da dɔn quoi ni mɔgɔ ye fiɲɛ yɛrɛ ye k'a fɔ ko kala da b'o la ko wa k'a bɛ taa o de fɛ fana i m'a ye pour que a kana mankan bɔ quoi bon an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ sisan nɔ i ye firtifiko kuma minnu fɔ u bɛ ka terrainw dilan sisan chinois fɛ yen terrain minnu bɛ ka boli ka teliya ka tɛmɛ avion kan duguma ko parce que a tɛ boli yɛrɛ nɛgɛ kan tuguni a bɛ flotter u ni ɲɔgɔn cɛ et puis a forme kɛcogoya bɛ fiɲɛ kalada de ɲini ko ka don fɛ quoi donc n'i ye gingin ta lajɛ k'a fɔ ko nin dɔnniya tun b'an bolo n'anw y'an ɲɛsin nin fɛn ninnu ma yanni an k'u kɛlɛ ni juguman ye sisan kun b'a sɔrɔ an fana ta b'an bolo nka u b'a fɔ cogo di ko il n'est jamais trop tard mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ juguya dɔrɔn tɛ nin kɔnɔ ninnu kan ɲumanya b'u la an ka dɔnniya sira b'u kan bon ni i bɔr'o yɔrɔ ma sa i b'a ye k'a fɔ ko kɔnɔ ninnu bɛ ka tunu o kɔrɔ tɛ ko kɔnɔ ninnu tɛ ka fan da ko ka tɔɔrɔ anw de y'u sigiyɔrɔw n'u kɛyɔrɔw tiɲɛ quoi anw y'olu tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de bon sisan ni nin kɔnɔ nana bugu sisan u bɛ se ka fan da fo fanden 6 2 ka se fo 6 ma i m'a ye bon fan fana bɛɛ tɛ tɔɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ ye jumɛn ko gingi b'a den dɔ tɔɔrɔ dɔgɔkun kelen 2 wɛrɛ a bɛ dɔ wɛrɛ tɔɔrɔ i m'a ye o ye dɔnniya de ye quoi c'est à dire bamananw ani donsow b'a dɔnkili la mun bɛ bulonda lankolonya ni den wolobaliya tɛ n'i y'a ye nin kɔnɔ ninnu bɛ ka tunun sisan nɔ fanda yɔrɔ t'u bolo fan u bɛ fanda yɔrɔ min na u lakanani tɛ ka ɲa nka mɔgɔw kɛlen bɛ ka manjugukolo ɲɛsiw ma fana voilà mangutukolo i m'a ye ka o ɲɛsiw ma k'a sɔrɔ o dɔrɔn tɛ awɔ k'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yaya kɔnɔ yaya donc mɔgɔw k'u hakili sigi a fɛ et puis an ka dɔn k'a fɔ bi an bɛ don min na ko bi an mago bɛ sunkun fɛn bɛɛ na an ye faamuya sɔrɔ min na an bɛnbaw de y'u ɲininka nin sunkun kɔnɔ ko ninnu na k'u ka ɲɛnɛmaya dilan n'u ye bon n'anw ser'o ma an kana cɛ ka fili kɛrɛfɛ parce que an bɛ boli min t'a nɔfɛ o t'a bɛɛ d'a ma dɛ o bɛ dɔ de d'a ma k'a tɔ to yen i y'a ye don min na n'an wulil'o nɔfɛ o b'a fɔ sisan kɔni an sera so de i bɛ min dɔn an b'o dɔn wa an m'a bɛɛ f'i ye fana bon an dun bɛ k'an ta bɛɛ de bila n'an y'an ta bɛɛ bila ka se nin kɛnɛ ninnu kan a bɛ kɛ tiɲɛni ye kɔnɔden 6 gingi bɛ se k'a sɔrɔ tɔrɔko kelen na ani ka se ka dɔnniya caman di an ma farafinna bon u b'a fɔ tuguni ko rôle écologique o ye jumɛn ye ko ni gingi bɛ sigida la ko fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ se ka caya bon an dun b'a dɔn bi mun cayalen don Bamako f'a kɛlen bɛ degun ni tiɲɛni ye mɔgɔ ma hali n'a danna ɲinɛ ni toto ninnu ma bozola soso n b'a f'i ye ɲinɛw ka ca dɛ n'i taara kuma dɔ la woninda la su fɛ i b'u bolitɔ i b'a fɔ k'i b'u n'u toto ɲagami ɲɔgɔn na bon ni gingiw bɛ aw senkɔrɔ sisan ninnu si tɛ caya i n'a fɔ an ye min fɔ jakuma ko la gingi ni gwelu bɛ a fitininw dun quoi donc n'i y'a ye a kɛra belebeleba ye a fɛn na donc c'est comme si a tɛ caya ka dama tɛmɛ quoi kosɛbɛ a tɛ caya ka dama tɛmɛ u b'a dun ten u bɛ fɛn ɲɛnɛmaw dun u bɛ firifirinin ni tɔw caman dun i m'a ye u bɛ kɔnɔmisɛnninw caman dun olu fana ka rôle écologique y'o ye k'a fɔ ko n'i nana ka na gingin ta ka bɔ i senkɔrɔ o ye fiɲɛ bilalen ye i ka lamini kɛcogoya la e ɲɛ bɛ pan fɛn dɔ kan nka olu ye gingi balofɛnw ye donc ka se ka a bɛ fɔ min ma ko cɛkɛnyali sunkun sigilen don ka équilibre quoi ani bɛnɲɔgɔnmaya n'o harmonie ye donc du coup ka fɛn dɔ bɛnma bɛn pour que a kana na parce que fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ tɔnɔ dɔ b'a la hali n'a bɛ tiɲɛni kɛ tɔnɔ dɔ b'a la hali an mɔgɔw yɛrɛ an tɛ kɔlɔkɔlɔ tiɲɛni kɛ diɲɛ kɔnɔ yan donc du coup i b'a sɔrɔ ka fɛn dɔ bɛnma bɛn a kana caya kojugu gingi bɛ se k'o kɛ donc ni e y'ale bonya i b'a fɔ sisan e ye ale bɔtɔ ye i tɔɔrɔko dɔ fana bila ye o ye tɔɔrɔko dɔ bila ye o tɔɔrɔ fana maɲinitɔla fo i ka taga solution dɔ ɲini
min ni sungun tɛna ɲɔgɔn ta i bɛna sungun sɔsɔ la parce que min yɛrɛ ye sungun ka solution ye n'an bɛ ɲininkali kɛ ko k'o d'a ma i y'o de bɔ yen bon sisan an b'a fɔ ko mankutu b'a kan munna mɔgɔw bɛ siran gingin kasikan ɲɛ mɔgɔw bɛ siran gingin kasikan ɲɛ parce que gingin bɛ min dɔn ni mɔgɔ t'o dɔn n'an b'a fɔ ma les choses invisibles ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko o ye su koɲɛ ye donc tuma dɔ la a b'o fana annonce de kɛ o de y'a to tuma dɔ la n'i ye gingin kasikan mɛn an b'a ɲini damari mansa fɛ a ka nin ko in kɛ ɲuman ye a k'an tanga nin ma n'a ye mɔgɔw b'o duwawu kɛ quoi parce que wakili bɛ taa juguman de la i m'a ye donc bɔli an senkɔrɔ taali an ɲɛ bɛnbaw ka sira fara ka taa k'u bɔnsiw ton ko gingin b'o kibaruya di mɔgɔw ma n'i y'a jateminɛ sisan anw bɛ avion communiqué kɛ o yɔrɔ an b'o kɛ wari tɛmɛna dɛ fo mɔgɔw b'u sigi ka lamɛn ka banniw kibaruyaw sɔrɔ ni gingin fana b'an senkɔrɔ a b'i ladɔnniya nin fɛn ninnu na o kɔrɔ ye k'a fɔ mais an dun tɛ fɛ ka saya ko kuma mɛn an tulo la dɛ surtout diinɛ ko yɛrɛ kɛra sababu ka saya kɛ an bolo i b'a fɔ ko saya tun tɛ kɛ ka kɔn anw ɲɛ quoi i b'a fɔ anw nalen de y'a daminɛna quoi tellement que mɔgɔw bɛ siran saya ɲɛ donc n'a fɔra ko fɛn min bɛ se ka saya annoncer o man di mɔgɔw ye dɛ o man di mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ siran ɲɛ k'a sɔrɔ soma yɛlɛmali an yɛrɛ b'a fɔ ko ni i sɔnna nali ma k'i tɛ se ka ban tali ma bon fɛn min b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka mɔgɔw bilasira an ka yan k'olu jate cogo wɛrɛ la bon an bɛ k'u jate cogo wɛrɛ la parce que an bɛ avion communiqué kɛ o avion communiqué de b'a fɔ ayiwa nin karisa nin taara ni dɔ nana ka n'a fɛ yen na ko nin bɛna kɛ nin yɔrɔ in na i b'i ka an yɛrɛ bɛ mun kɛ ko sɔgɔma sirabilali ka doma lajɛli kɛ quoi i y'a ye ka sɔrɔ ka don kibaru jate minɛ bon kɔnɔ min n'a tɛ kibaru ɲuman fɔ kuma caman n'a bɛ kasi i y'a ye o de ye gingin kasi ye n'a bɛ to k'o kibaruya ninnu fɔ mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a kalan k'a cogo dɔn bari anw fɛ yan anw yɛrɛ de ye sunkun ye an y'o fɔ k'o fɛsɛfɛsɛya donc an ka kan ka sungun karamɔgɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen il faut k'o k'a la tile c'est n'a fɔra ko nin fɛn in bɛ saya kibaru di a t'i b'a fɔ k'ale yɛrɛ de bɛ fagali kɛ o nka i b'a ye ale y'a kibaru di ale m'a kibaru di saya in bɛ yen a bɛ kɛ o donc o la mais an fɛ généralement ni fɛn mun bi o koso annoncer an b'a miiri ko o fɛn in yɛrɛ de man ɲi quoi donc k'a sɔrɔ o fɛn in o ye bɛ kunnafonidila dɔrɔn de ale ye messager de donc ale y'a fɔ ale m'a fɔ par exemple sisan e jɔlen bɛ sira la bolimafɛn bɛ ka na mɔgɔ ko i ma ko bolimafɛn bɛ ka na dɛ i tɛ bɔ e ko ko non ko o bɛ k'a dajugu jɔ e la mais n'e ma bɔ yen a mun bɛ bɔ a la i bɛ n'o ye o i bɛ t'o lakali yɔrɔ wɛrɛ donc a b'i b'a fɔ o de don donc ale yɛrɛ tɛ saya in kɛ dɛ n'a bɛ ale bɛ se k'a fɔ a t'i b'a fɔ n'i y'ale fana kasi k'a mɛn dɔrɔn i bɛna sa walima i ka mɔgɔ bɛna sa dɛ voilà donc o tɛ quoi donc n'i y'a jateminɛ sisan k'a fɔ ale nin dɔnniya kɔgɔlen b'ale bolo an y'a ye k'a fɔ a bɛ taa o sira de kan quoi k'a fɔ fɛn dɔ de b'an senkɔrɔ n'an y'a dɔn k'a fara an boloda la a b'an ka ɲɛnamaya lataa a t'a lasegin kɔ dɛ a b'a lataa ɲɛ de an ye fɛn dɔw fɔ k'a fɔ ko wulu bɛ se k'o ye mɔgɔ tɛ se k'a ye gingin bɛ ten an ye fɛn dɔ ye k'a fɔ ko jakuma a bɛ se ka ko dɔ dɔn mɔgɔ tɛ se k'o dɔn a dɔ bɛ gingin na an ye fɛn dɔ fana ye k'a fɔ sa bɛ se k'a dɔn yɔrɔ hali kɔnkanko kɔnɔ min kasikan filɛ nin ye an bɛ fɛn dɔ mɛn nin na donc sisan mɔgɔw de kɛlen bɛ ka sunkun bila kɔfɛ u kɛtɔ k'o kɛ u yɛrɛ de bɛ kɔfɛ donc ka na ni nin fɛn ninnu ye ɲɛfɛ ka sunkun ɲininka k'a ɲini k'u faamuya an bɛ k'an yɛrɛ de dɛmɛ i m'a ye o de ye gwelu ani gingin ka fɛn ye an y'a ye k'a fɔ nin juguya bɛɛ kɔnɔ sisan mɔgɔw bɛ gingin ni gwelu si ta ou bien u fan dɔn k'a kɛ k'u yɛrɛ makaran ka lakana siraw ni fɛnw labɛn n'a ye i m'a ye nka i kan'u lajɛ ta k'a fɔ ko kɔnɔw don dɛ u ɲɛ bɛ mɔgɔw lasiran cogo min na u dabulu bɛ mɔgɔw lasiran ten u sɔni bɛ mɔgɔw lasiran ten o t'u bɔ fana dɛ u bɛ tila k'u yɛrɛ kalankalanya cogo dɔ la walisa u ka don sunkun na ka u madogo i n'a fɔ nɔnsi bɛ yɔrɔ fari ta cogo min na k'i yɛrɛ madogo n'an b'o wele ko camouflage ka tila ka taa ye k'u fana u fanw bɛ ten fana quoi ale ka camouflage tɛ parce que n'i y'a comparer nɔnsi mɔgɔ dɔw b'a miiri k'a fɔ a couleur yɛrɛ de bɛ yɛlɛ o tɛ dɛ ale ka dogoli bɛɛ tɛ yɛlɛmali nɔnsi ka yɛlɛmali ɲɔgɔn ye dɛ dogoli bi dɔw bi kɛ ka sɔrɔ farikolo yɛrɛ couleur i b'a fɔ si ma yɛlɛma quoi si ma yɛlɛma ka sunkun ɲɛ ta a b'i sigi yɔrɔ min na ne bɛ ka gingin nin lajɛ o de y'a to an ka segin sunkun kɔlɔsili ma anw bɛ séance d'observation yɛrɛ de kɛ i mana i sigi ka yiri lajɛ sisan ni i ye gingin ye n'a bɔra a ɲɛ nin na dɛ i tɛ fari ye fɔlɔ
i m'a ye donc ni mɔgɔ bɛ bɛlɛni kɛ donsoya de don n'i bɛ bɛlɛni kɛ i bɛ nin fɛn in jate minɛ o cogo de la dusumajɔ ani hakilisigi ka taga sungun kɔnɔ ka taa nin dɔnniya ninnu sɔrɔ bon ninnu bɛ yan an ka yiriw ka kan ka to yen walasa an bɛ se ka nin bagan ninnu dɔw sɔrɔ an senkɔrɔ an k'u dɔnniyaw ta an k'u fara an yɛrɛ boloda la k'a fɔ n'i y'an ka gingin ta le nom scientifique du grand duc africain là c'est Bubo senegalensis ou bien africanus i m'a ye o ye gingin ye tulo bɛ min na quoi tulo bɛ min na mais gwelu min kun wulen don i b'a fɔ o ma ko Otus africanus ou bien Otus senegalensis donc a fila bɛ gingin de tuloma ani kun wulen i m'a ye voilà gingin ni gwelu quoi donc hakili la non scientifique faamuyara donc gingin n'o ye ibu ye ale de ye Bubo africanus ye donc gwelu n'o ye chouette ye ale de ye Otus senegalensis ye voilà donc komi an ka farafina fɛn nu Senegal tɔgɔ dalen don a dɔw kan Afrique yɛrɛ tɔgɔ dalen don a dɔw kan donc an b'a fɔ ko ka a jana triple hotep ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin kri a boto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono do ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko